Bamanyare cɛ ani muso denmisɛnnin ma bakɔrɔ akaja Mali dugu misɛnmani dugu kumaba bɛɛ lajɛlen k'aw fɔ aw ni sɔgɔma ka bɛn ni bi alamisa don utikalo tile 6 sanba 2026 ye ko foli ni walimadɔ kelen ta ka di maa minnu bɛ jamana ko kan waati na ni jɛmukan in kanubaw don a tɛ fɔ o ko san waati bɛ k'aw fo ka wari ɲuman dɔn. Amadu Kamara Kamarakɛ ne mɔgɔ fila bɛ ɲɛnamaya la olu don ne bɛ yala Amadu Kamara olu ka doni a jigin man di o jɔn jɔn maa fɔlɔ Amadu Kamara ala kɛmɛ ka maa min ta ni k'a bila jɔyɔrɔ dɔ la nka ni a kɛmɛ ka bila k'a fɔ ko diɲɛ bɛɛ lajɛlen ɲɛ bɛ ale jɔyɔrɔ la Amadu Kamara o tigilamɔgɔ ɲunnen don a kunna doni a jigin man di bawo hali ni yɛlɛla fɛ a b'a fɔ k'i yɛlɛkun ye ale ka jɔyɔrɔ ko ye Amadu Kamara n'i ye ɲɛ kuma b'a fɔ k'i ala ye min k'ale ko de mandiya ye Amadu Kamara mɔgɔ fɛnɛ y'o dɔn wa ni min f'i ye Amadu Kamara ala kɛmɛ ka maa min da ni ka kɛ jɔyɔrɔbatigi ye e min ko k'i ɲɛ tɛ da o kan Amadu Kamara ye donnen don bawo n'a yɛlɛ fɛ i b'a fɔ ko Amadu Kamara bɛ kɛ wasu la i ni sɔgɔma cɛ i don ka fari bi a diyara n ye somɔgɔ bɛ di alhamdulilayi baasi tɛ na alhamdulilayi ka jɛmukan kanubaga filɛbagaw Mali kɔnɔ ani Mali kɔkan denmisɛn ani maaba cɛ ani muso ka bɛɛ lajɛlen fɔ i cɔ ani jamuna ka bɛn i sigiyɔrɔ ye k'a f'u ɲɛna u ma fili ma ɲinɛ u sɔgɔlen b'u ka teleso mandi ka fara jɛmukan mandi n'o ye sɔgɔmadonno ye bi ye alamisa ye i da sera ma bi ta in bɛ dansiri dɔgɔkun ale t'a la an b'a ɲini ala fɛ kɔrɔfɔ minnu bɛ bɔ an da kɔnɔ ala s'u ma ala ka faamuyali ko ɲuman ala k'a d'u ma ala kana kumajugu b'an da kɔnɔ kuma pɔtɔkɔrɔlen ala m'an kisira ma i sanogo dugutigi mɔden Amadu Kamara yirikansokaw tɔrɔso la baasi t'u la kuma ye suguya fila ye dafarali kuma ani dafa kuma Amadu Kamara ala k'anw ta kɛ dafa kuma ye ala kana kɛ dafarali kuma ye an ka taa ni jɛmukan ye walasa sawara sanogo foli tɛmɛlen kɔfɛ o don ka farika bi dalen ninnu kan an bɛ taa Musa Tarawele Jamte an bɛ taa ale fan fɛ ko ŋunu tɛ san sɔrɔ juru bɔ maa minnu tɛgɛ donni bɛ jɛmukan kɔrɔ an bɛ taa olu ka ja ɲamada ka sɔrɔ ka o bɛ bɛn e ka nin den a bɛ min wuli tasuma kan wa mon père Mali bɛɛ bɛ nin nɛnɛ b'a la Afrique bɛɛ nin ye infusé ka ji kalaya k'a kɛ te kan o nɛnɛ tiɲɛ la mon père nin ka ne tɛ jumɛn ani n b'o gundo d'i ma te zara mon père an bɛɛ bɛ ko kelen na sa dɛ nin y'a kumaba ye e ye nin dɔn wa surprise i ye nin dɔn wa a bi yan a man kan ni sisan kɔni i ye teko da te zara tew ka te de ye a bi san 30 bɔ ni tɛ wɛrɛ bɛ nin den u y'a dilan kura ye ka segin ka na n'a ye k'a kɛ nin boloko in kɔnɔ wa ne b'a infusé de min han n bɛ min f'i ye i hakili to a la a bilenman o a jɛman o nin den ye tiɲɛ ye tew ka te sonsan bɔlen bɛ fali fɛ a den tɛ jama jɛra ka duwa kɛ te Zara ye ma kelen ka danga mɛna tiɲɛ e Ala farafindenu jɛra ka duwa kɛ te Zara ye ma kelen ka danga mɛna mudun tiɲɛ ye Ala te Zara Malimamuso ne de b'a fɛ ka na duman kɛ k'a kɛ bi nɛ kunun ka dalankolon to na min nɔfɛ o na de bi tobi ni zamzam ka najinikura bɔlen ye a bouillon épicé n'a poulet Malimamuso e de b'a fɛ ka k'o kɛ ladiya ni salati dilanlen kɛrɛnkɛrɛnnen ye ni ka jɛgɛ kɛnɛ da sanfɛ fɛn min b'o dunja zamzam ka najini bouillon poulet a na épice dun aw minnu ye sogo jeninaw ye wali kelen aw b'a fɛ k'a ka plat spéciaux dilan dumuni kɛrɛnkɛrɛnnenw golo kelen min bɛ o la bi zamzam ka najinikura bouillon poulet a na épice dun Mali kɔnɔ Gabu kɔnɔ donso denbaya bɛɛ lajɛlen ka nisɔndiya n'i ka tobilen ye i jigi sɛmɛnjiri kɛ zamzam ka najinikura bouillon poulet a na épice ye k'o kɛ bɛ minɛ k'a nisɔndiya ni k'a bila muɲa na n'a mago jɔra kunnafoni wɛrɛ la zamzam ka najinikura bouillon a épice n'a poulet kan a bɛ se ka wuli ka se bi bɛɛ
Marela immeuble Babou Yarala Zavia Kerefe rue 429 porte M1 Walikele Akana Jurukupe Bamba 76 80 0072 16 Walikele 76 38 59 59 Zamzam Kanaji Ngura Bouya Foule Ana EPC Nude Bela Jele Wasara. Ça fait danser. Amadou Kamara. Zaman ko akuma beke Amadou Kamara bamanaw ko ni Frabulu Jara ye duguta buluda ko ni fiɛ ma ci ko duguta a bɛ bɔ a ma e Kamara dugutigi wari daraka kɛra jumɛn ye madumuni yɛrɛ kɛ fɔlɔ koyi cɛ madumuni kɛ bi o e ma tɛmɛ Moribabugu sugu la non n y'a sɔrɔ furufuru banna n bɛ tɔgɔ na fa fana san bon baara cɛra ma se ka daraka yɛrɛ sɔrɔ ka dun fɔlɔ kɔngɔ bɛ nafolo sabayira an bɛ taa ɲɛfɛ an ka taa ɲɛfɛ an bɛ taa an ka bi clip de jour la bi an kɛlen bɛ ka wele bila maa min ma ale ye Seydou Bagayogo ye an ka taa ale ka sɔrɔlo ɲɛmada ka sɔrɔ ka segin ka na Seydou Bagayogo sani an ka taa yen n m'a fɔ i ye ko Senufo don an bɛ bɔ dugu min na o de ye Mundugu ye Mundugu ale bɛ min fɔ ye Sikaso Umara bolo fɛ bi an y'a kanu mɛ min fɔ ye maa tɛ den ba min ka kɔsi yɛrɛ ma koyi mais sabayira o de ko dɔ ye ne ɲininka ko e yɛrɛ bɛ bɔ yɔrɔ jumɛn na tigi la k'e bɛ bɔ min ko ni an bɛ clip lajɛ ni nana n'o tigi jaabi an ka taa est-ce que Ali mwampi meting yo yema umo yala me walo no lebe yona sanjada kuro yenya beme mo yaro tata nyara yo hakle ya tu piona yo tu pia go masu pia ngi fini Tanya yerfo majabi ninya fantanga watanya fantanga majabi ninya yerfo lorna medu ye wawo katenge chitaligitiya zigiri Seydou Bagayogo na ala metita lamsa bangali nyona lamsa bangali wa pedie lamsa bangala mi aitele die oye shen ko ya tanu kere kuyanga lamsa bangali wa die jagu sumba supeyana mo katenge pime kuyana supyan yana munanya werfo me kuyana supyan yana munanya pantang me Gata una wuka jange pe wuka pere ya klipo made mina yona woshile yo kajoro yana jato pya ya me tafneri ya jato pya ya me ngome wo ma to pya ya la Amadou Kamara ke ni wati na dongildala ko nya fe chogumina ko mati faso yira ni nyuma mbolo ye ako Amadou Kamara kuna kulu jele o de be bifo alabana ka yira ka fo ko ni kalo ye sojo ko mbeta boye ko de bochi sanogo ba ko ni kalo ye sojo meta boye o de be osochi sigatola de chen ni chen ni rola ame dongildala fo Amadou Kamara ame Senufo fo ko wala nyumando yen sugandire jume kunu Senufo ye anfana karamɔgɔ o y'a kunbɛ kosɛbɛ Bunjali o la anfana y'a kanu ka joli Senufo ye bi ma ye o ye Senufo blogi ba d'a ma depuis Korogo b'a kan na o parce que ka daminɛ Korogo ka na Bunjali nin ko ni mara tɔ bɛɛ ni y'an ka mɔgɔw de ye anw ye flo fana ta ɲɛna flo ta ɲɛna nka anw ta ɲɛna ni flo ta ye cɛnterike man ta ye wa n ye Senufo de flo ka dibiri Bunjali o kumana e m'anw fana ka banfula ye karamɔgɔ kunna wa an ye gulogiba dɔ la
ka tila k'a kunbɛn ni balani ye senufo balani Amadou Camara mɛ min fɔ ye n'i taara senufo la n'i ma bisimila ni balani ye ni balani ma fɔ e kun pour que dunan k'a ka mɔgɔbaya dɔn anw fɛ yen n m'a fɛ k'a fɔ i dakuruɲɛ kelen balani ye maabafɛn de anw fɛ yen balani bɛ fɔ kobaw de la o la kunu ne kelen ka u bɛ ka karamɔgɔ kunbɛn ni balani ye kunu bonya n y'a dɔn tiɲɛna vraiment ninnu hali bi u bɛ an ka taabolo kan parce que balani ye fɛnba de y'anw bolo sama yɛrɛ ko n'i ɲinɛna masabala don anw fɛ yen mɔgɔ yiridɔn sodɔn yɛrɛdɔn ɲɔgɔn tɛ Amadou Camara yiriw mɛn ji la a tɛ kɛ bama ye siga t'a la an ka taa wulajan tɛma an n'an sɔnni siga kan o don ladala an b'a daminɛ ni fɛn min faso walanba tiɲɛ don e sɔr a ko an ka taa fɛn min ye Bafula bɛ we Bafula bɛ dugukolo mankan o don o tun bɛ yen wɔrɔ la tiɲɛ don mais e ko an bɛ don min na ko bi dugu fila n'o ye Bunkura ale ni Buntukuru e ko bi u tigɛ di ɲɔgɔn ma Amadou Camara n'i y'a ta k'a lajɛ bamananw ka kuma don ko ni koko pɛrɛnna Amadou Camara ɲɛbɛrɛ o bɛ don yɔrɔ sɔrɔ an ko basaw a baasi tɛ a bɛɛ lajɛlen ye kelen ye a jumɛn ye min ye a kana pɛrɛn ye o de hukumu kɔnɔna na Umari Jakite Amapu Kayi o lasigiden don a ye a yira k'a fɔ k'an ka taa Kayi maraboloba kɔnɔ n'an sera ye an bɛ nɔngɔngari ni k'an da Bafula bɛ kan Amadou Camara k'a ladɔnniya k'a fɔ min bɛ tali kɛ dugu fila la ni jɛmukan kelen kɔnɔna yan an da an sera a ma ni k'a maana min bɛ tali kɛ Bugora ani Bundongorokaw la Amadou Camara o kun fɔn bɛ ɲɔgɔn kɔ fɔcogo cɛjugu la min kɛra sababu fɔ ka maa caman ni ka jogi Amadou Camara a sababuya o de ye dugukoloko mankan ye a ko Amadou Camara n'a ma ɲa k'a fɔ jamana ɲɛmaaw kalenkan don k'a fɔ bɛ min fɔ ye jamana kɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen an ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ Amadou Camara ka bɛn ni ka sabati an ni ɲɔgɔn cɛ an ta kana kɛ Amadou Camara san b'a la k'an ti an yɛrɛ dama b'a la ka ɲɔgɔn ti ye a ko n'a ma ɲa k'a fɔ o bɛ o cogo la fɛn min bɛ yen ni o tɛ o ka di bɛɛ ye o de ye bɛn ye Amadou Camara bɛ min fɔ ye Général de Brigade Musa Sumare Kayi marabolo o ma ɲɛmaa don ka sanga ni jamana ɲɛmaaw ka kuntilennenw ye Amadou Camara ni cɛba in a ye min fɔ ye kɛlɛ fɔ ne k'a ban pewu Amadou Camara a ko a kɛra ka bɛn ni uti kalo tile 4 san 2026 ye Kayi o gouvernorat o kɔnɔna na Amadou Camara ka sanga ni min fɔ ye dugu fila olu lasigidenw ye Bugora ani Bundongorakaw Amadou Camara ka bɔ Bafula bɛ cercle kɔnɔ a ko o bɛɛ lajɛlen o ye wele jaabi Général de Brigade Musa Sumare a da fɛ min bɛ tali kɛ Bafula bɛ préfet ba o tun bɛ kɛnɛ kan ka se Bamafɛle sous-préfet ani Kunja o sous-préfet ma Amadou Camara bɛ min fɔ ye jamana ɲɛmaaw ka nɔrɔbila a cɛkɔrɔba minnu bɛ yen o bɛɛ lajɛlen yera kɛnɛ kan Amadou Camara ka fara dugutigilakaw kan minnu bɛɛ lajɛlen nana ni ka se ka jɛ min fɔ ye ka se ka fɔ ne ka o da don ni baara in na jango dugu fila minnu o fɔ bɛ ɲɔgɔn kɔ Amadou Camara min fɔ ye waati min ni o ye samiyɛ ye a dun bɛ fɔ bamanankan na k'a fɔ ko ni sɛnɛkɛla ye fɛn fɛn bila ni n'a ye dabakala bila ka fɛn fɛn minɛ o ye a malofɛn minɛ ye a bolo a ko n'a ma ɲa k'a fɔ an bɛ sɛnɛ kɛ waati la a ko nin tɛ o kuma ye maa dama jamana yɛrɛ lahala bɛ cogo min na Amadou Camara n'a fɔra ko jugu b'an kan k'a fɔ an yɛrɛ dama ka kɛ ɲɔgɔn kan k'o tɛ ko jɛlen ye o la min fɔ Général de Brigade Musa Sumare a ko ni a ye wulikajɔ nati wa Amadou Camara bɛ min fɔ ye a kɛra tare ye bawo o nɔgɔn fɛ kumaw daminɛnen kumaw tibi tabale ka kumaw ti ni k'a ci ɲɔgɔn cɛ Amadou Camara n'a ma ɲa k'a fɔ tigɛ wɔrɔ ɲɔgɔn kɔ o de fara ka ca o dugu fila bɛɛ sigilen ɲɛna kumaw bɔra ka bi Amadou Camara dugumɔgɔw fila o labanna ka min fɔ ye ka wuli ka ɲɔgɔn minɛ ten jama cɛla ka ɲɔgɔn sumusumu ka tigɛ di ɲɔgɔn ma Amadou Camara ji cira maaw ɲɛ kan ka yira k'a fɔ Amadou Camara an kɔni an ye kɛlɛ an ta banna bɛɛ ko ko n ta banna Amadou Camara ne ka yɔrɔ minɛ ni k'a suma ten min fɔ ye Général de Brigade Musa Sumare a ko fatan a ko jamana ɲɛmaaw mako bɛ fɛn min na a ko nin y'o ye dugumɔgɔw fila y'o kan di gouverneur ma ka yira k'a fɔ nin ye kɛlɛ bannen ye fo ka taa fɔ min fɔ ye bɔgɔ bɛ don anw kelen-kelenna tulo la min fɔ ye ni mankan maa t'a mɛn bilen Amadou Camara maa ka sɔrɔ ka tɛgɛrɛ minɛ o ye ten warawara salibaden kɔnɔna na Amadou Camara ni ka sɔrɔ ka wuli ni min fɔ nisɔndiya ani farifoni ye
ye bla jene ka sɔrɔ ka wuli ka ko do ɲɔgɔn na o y'a yira k'a fɔ waati danni man ko ye an na ɲɔgɔn dɛmɛ min fɔ ye ɲɔgɔn kungo la a ko baw dugu fila an bɛ furu kɛ ɲɔgɔn ma a ko terenkan sigi don an bɛ ɲɔgɔn kɛrɛfɛ a ko Amadu Kamara maa sigi ɲɔgɔn du o de ye a ye ɲɔgɔn gese ni ɲɔgɔn falen ye dɛ a ko n'a ma ɲa k'a fɔ o bɛ o cogo la a ko nin kɔni ye bɛn tile bɔlen ye wa samiya an na taa a ciw kɛ jango dun ka fa u ka sabati nɔngɔ koro ani dawala o na se sabati ani ɲɔgɔn cɛ doni an nataw la Umaru Jakite an y'a salo ka bɔ jamana fasiri kɔnɔ ni o de ye histoire Amadu Kamara kamarakɛ e bonya bɛ nin na Jakite an b'a fɔ o don an kɔrɔkɛ don kodi a baasi tɛ an b'a fɔ fila don nka a ka nɔnɔ kɔni ko nɔnɔ mugu de y'a ka nɔnɔ ye wa ne cɛ sama yɛrɛ sanogo hali bi ko ni taama ma jɔ bolofini fana ayi o ti jɔ o to jɔ man di an bɛ taa indépendant kɔnɔ indépendant nin tɛ kunnafoni dumanba ye fɛn min ye Koma Jabate ni bɛɛ lajɛlen b'a fɔ a ma ko a tɔgɔ yɛrɛ ɲɔgɔn bolo kuma kɛ Demba jogo film ani wala Demba ko an bɛ don min na ko bi k'a bɛ kogoba 4 ni ɲɔgɔn cɛ koyi o don ka sabu kɛ a i n'a fɔ cakɛda dɔ bɛ yen min bɛ tali kɛ dugukolo ko a i n'a fɔ o kɔrɔfɔ dɔ bɛ yen nɔ nka e k'i da don a tɔ la Amadu Kamara kamarakɛ n'an tigɛ don fasiri kɔnɔ n'a ka di i ye bamananw kama ko fɔbɛ Amadu Kamara nin ne ye fɔbɛ ye fɔbɛ min don o ye kanabila fɔbɛ ye maa min kɛn bɛ ka kalamukalasu dabaji la ka nɔbila kɛ o ye Siyaka Tarawele ye i y'a fɔ cogo min na Amadu maala nin waati laban in na k'a fɔ min bɛ tali kɛ ɲɔgɔnbɔla Koma Jabate la i y'a fɔ cogo min na maa caman kɛn bɛ ka dɔn min ye o de ye Demba ye Amadu Kamara a ko bi gɛlɛya dɔ bɛ a kan ka sababuya kɛ bɛ min fɔ i ye kiiri tigilamɔgɔ o ye a wele Amadu Kamara o kɛra ka bɛn ni maritidenw bɛ min fɔ ye o tigɛla 4 ye Amadu Kamara kamarakɛ nka bi n'a ka bi ye an bɛ min fɔ ye ɲɛfɔli bamakɛ ko ye kunkan ka yira k'a fɔ bɛ min fɔ ye a ko a b'a la ka taa cogo min na nka fɔba min b'a bolo n'o ye indépendant ye olu ka fɔ cogo la a ko olu yɛrɛ ka wuli ka jɔ sera ka kunnafoniya min sɛbɛn ɲɔgɔn kan ani olu ye sira minnu nɔfɛ taama o bangana kunnafoniya min na a ko nin ye o ye Amadu Kamara a ko an ka taa san 2024 kɔnɔ a ko min bɛ tali kɛ i fuma b'a la e b'a ye k'a fɔ Amadu Kamara kabini Tunkara ni o ye min fɔ ye Biagi Imo Sarl o ye cɛga wɛrɛ ye min ka baara kun bɛn bɛ dugukolo feereli so feereli Amadu Kamara mɔgɔw ma a ko kabini Tunkara o ye Biagi Imo Sarl o ka conseil de la société ye a ko Amadu Kamara n'i y'a ta k'a lajɛ e b'a ye k'a fɔ nin ye maa dɔ ye o ko ma ko Bakarijan Kone o sigi mɛ Lamɛrikɛ jamana kɔnɔna na e b'a ye k'a fɔ ka sɛbɛnni don tɛmɛnen san 2024 ko bataki dɔ kun taara ka ci o maa kelen ma ni o bɛ Bakarijan tɔgɔ in ko fɔ ka yira k'a fɔ Amadu Kamara ni o bɛ tali kɛ ka a sɛbɛntiya k'a fɔ ka fara o Bakarijan tɔgɔ in kan a ko maliyɛnden caman minnu bɛ Lamɛrikɛ jamana kɔnɔ a ko olu ye wari ci Biagi Imo Sarl ma ko u ka se ka dugukolo san o ye Mali jamana kɔnɔ u bɛna minnu jɔ ka kɛ siyɔrɔw ye a ko Amadu Kamara a ko min fɔ ye ko o wari ko o dagosi bɛ taa jɔ sɛbɛn miliyɔn 80 kɔ la a ko n'i y'a ta k'a lajɛ ka sanga ni yafama bala bataki ye hali bi u ye a yira k'a fɔ cɛga wɛrɛ in ko nin labanna k'a yira k'a fɔ Amadu Kamara ko wari dilen olu ma ko o ye dugukolo san Amadu Kamara ko dugukolo ninnu ko kuma a bɛ a kɔrɔ o kama min fɔ ye ko a révélé des fonciers litigés a ko mankan bɛ dugukolo ko in kɔrɔ a ko Amadu Kamara n'i y'a ta k'a lajɛ ko nka a ko na kɛ cogo min na olu na o ta bila kiiri tigilamɔgɔw bolo kan jango kiiri ka tigɛ o ni ɲɔgɔn cɛ a ko hali bi ka sanga ni bataki ye a mana k'a yira k'a fɔ min bɛ tali kɛ Biagi Imo la k'a yira k'a fɔ Amadu Kamara kamarakɛ o y'a yira k'a fɔ tiɲɛ don a ye wari ci anw ma an ye yɔrɔw san faso Mali kɔnɔ nka a yira k'a fɔ ko kuma bɛ yɔrɔ ninnu kɔnɔna na bon n'o don a y'a to a ye wari min ci an ma an na wariw segin a ko Amadu Kamara ko Biagi Imo proposait un règlement transactionnel a ko an na wari in ci aw ma elle s'était engagée sous réserve de l'accord des intéressés à rembourser intégralement les personnes concernées dans un délai de 24 mois a ko kalo 24 kɔnɔ a ko a ye wari minnu ci aw ma an n'a seginni daminɛ aw ma an n'a sara kalo 24 bɔɲɔgɔnko kɔnɔ a ko hukumu kɔnɔna na a ye a yira k'a fɔ seba wari miliyɔn ta bɔɲɔgɔnko a ko a na o sara uti kalo san 2024 a ko o la kalo saba a na seba wari miliyɔn 14 k'o
sara a ko Amadou Camara ni ata lagɛ a ko baw cɛba wɛrɛ kun ye a yira k'a fɔ cɛ no wari min fɔra a ko olu a sarala olu ye a ko ces documents montrent que la société ne conteste pas avoir perçu des fonds de plusieurs acquérants et qu'elle envisageait une solution amiable a ko min bɛ tali kɛ dugukolo feere cɛba wɛrɛ in na o ye a yira k'a fɔ olu ye wari sɔrɔ wa cɛna dugukolo minnu no mankan bɛ a kɔrɔ bi olu na wari in lasegin o ma ka sɔrɔ a ma kɛ ni dunu ni balani ye a ko nka n'i y'a ta lajɛ Amadou Camara sanba u bɛɛ n'a ta a ko wari a sarali ma daminɛ a ko n ka taa san 2022 kɔnɔ ka sanga ni kunnafoniya ye min bɛ tali kɛ Sadio Traoré la o de ye agence Biagui Imo o tigibatigi ye a ko a kun ye a sen bɔ a kɔnɔ ka taa lamɛrikɛ jamana kɔnɔ Nigérikaw fɛ yen ka taa Mali jamana kɔnɔdenw kuma ɲɔgɔnya k'a yira k'a fɔ ale ka baara ye dugukolo feere ye a ko madama Amadou Camara Mali jamana kɔnɔ a ko o caman de bɛ ale bolo a ko o kuma fɔlen jamana kɔnɔden minnu bɛ lamɛrikɛ jamana kɔnɔ o caman nɔngɔnni fɛ o ye a yira k'a fɔ nin ye kibaruya duman ye wa an minnu bɛ yan a ka di anw ye ka dugukolo sanni ka jɔ an faso Mali kɔnɔ n'i nana ka ban a ko ni o don an na baarakɛɲɔgɔn kɛ ɲɔgɔn fɛ a ko Amadou Camara kamarakɛ i b'a ye k'a fɔ o tora o de la o labanna ka cɛ ɲini ka mankutu mɛn a ka baarakɛɲɔgɔn mankutu ni o ye Biagui Imo Sarli ye ka mankutu mɛn bɔlɔlɔ sanfɛ madama Amadou Camara ka sanga ni ɲɔgɔlɔbɔla Koma Jabate ale ka lakalalo ye Amadou Camara walasa o ka se ka baarakɛɲɔgɔn kɛ ni cɛba wɛrɛ ye ko o labanna k'a yira avant de s'engager ses futurs acquérants disent avoir échangé avec le comédien afin d'obtenir des garanties sur la crédibilité du promoteur. Selon leur déclaration, celui-ci les aurait rassurés sur la fiabilité du projet et sur la régularité des documents fonciers. Ko o y'a yira k'a fɔ san'an ka baarakɛɲɔgɔn kɛ ni dugukolo kɛ feere in ye ni o ye min fɔ ye Sadio Traoré tɔgɔ ye a ko o ye kɔmɔ a bɛ n'a fɔ o ye Koma Jabate kuma ɲɔgɔnya k'a fɔ ko o n'a a ɲininka ko o kɛlen kɔfɛ k'a ɲininka nanzarakan no dɛ ko celui-ci les aurait a bɛ conditionnel la donc ko a bɛ n'a fɔ ko o donni kama Koma y'a yira k'a fɔ ko cɛ n'o min fɔ ye ko cɛ in ka baara ko Amadou Camara ko a baara jɛlen don a sur la fiabilité du projet k'a fɔ ko cɛ don et sur la irrégularité des documents fonciers ko wa ko papier minnu bɛ dugukolo kunkɔrɔ ko a papier ka ɲi Amadou Camara a ko n'i y'a ta k'a lajɛ o kɛra min ye o n'a kɛ ni o kɛra sababu ka danaya sinsin maa caman dusukun na a ko u ka sɔrɔ ka wariw ni ka ci tugu ka na janko baaraw ka daminɛ a ko nka mun de kɛra problème ye mɔgɔ dɔ de ye a ka wari sara ka ban Amadou Camara tumana min na o tigi wulila k'a fɔ ko a mako b'a ka dugukolo papier titre foncier ko Amadou Camara daga wulila songala ma ye a ko min bɛ tali kɛ a tigi la o Sadio Traoré tɔgɔ dɔ ye a ko o nana kɛ a tɛ ye a tɛ sɔrɔ ye a ko o tunna ten pewu Amadou Camara kamarakɛ o de sɔrɔla ka kɛ min fɔ ye dagaba wuli ye ka sanga ni ko in yɛrɛ kungo ale ye minnu bɛ u bɛɛ lajɛlen wulila k'a fɔ n'o don an ka wari lasegin an ma o y'a yira k'a fɔ wari in dagosi miliyɔn 100 ani kɔ don Amadou Camara ko o de kɛra sa i b'a ye k'a fɔ a ma ɲɛ min kɔ Koma Jabate kiiri tigilamɔgɔ labana ka wele bila a ma Amadou Camara ka sanga maa dɔw ka damakasikan ni o ye plainte ye ni a bɛ tali kɛ hali bi ni dugukolo ko ye kunkan Amadou Camara ko a bɛ o de kunkɔrɔ bɛn'a ka biya ka sanga ni baaraw ye fasirikɛba Siaka Traoré ale de y'a fasiri Siaka Traoré an b'a ni indépendant maaw fo k'a deli Ala fɛ Koma Jabate comédien don Ala ka fiɲɛ bɔ dada ma Ala ka jisuma k'a fura ye sinon comédien ma kaso la dɛ o man ɲ'o kɔrɔ a ye comédien ta yɔrɔ tɛ kaso kɔnɔ an bɛ dugawu kɛ Koma ye Ala ka daɲuman don ko in na yarabi Ala ka daɲuman don ko in na yarabi Amadou Camara bamananw ka kuma don ko so min bɛ maa bɛ kuma don i t'a tulo ye n'o tɛ Koma Koma ye ɲɔgɔnlabɔla de ye walayi mɔgɔw ka danaya b'a kan o la an bɛ dugawu de kɛ kosɛbɛ Ala ka daɲuman don ko la amina Ala ka daɲuman don ko amina la yarabi Amadou Camara Samara an bɛ taa ni fasiri ye an bɛ taa n'a ye an bɛ taa cogo Nouvelle Horizon o don n'a ye Nouvelle Horizon ta Tombouctou a i n'a fɔ sigikafɔ kuma min bɛ yen n'o ye DDR ye DDR min bilalen bɛ sen kan ko maa 300 a n'a kunkanfɛn minnu bɛ tali kɛ kulu maramafɛntigi kɔrɔ ninnu olu minnu ye jamana kanu a i n'a fɔ olu ka kuma don
Amadu Kamara Kamarakɛ maa 394 ani 4 bɔɲɔgɔnko ka bɔ kulu maramafɛntugu kɔrɔw yɔrɔ minnu kun gɛmɛ ka maramafɛnw ta jamana juguya la a ko Amadu Kamara kumana mina u ye a kanu ka faso ka wele jaabi a bɛ ko Amadu Kamara wele a mɛnna ɲɛmaw labana ka dayɛlɛ u ye o don na ka sanga ni baara ye an ko min ma ko DDRI a ko Amadu Kamara ni m'o faamu o de ye désarmement démobilisation réinsertion et intégration a ko Amadu Kamara o de y'a to kumana min na o kɔni nana jamana ɲɛmaw ye min fɔ ye kalan bulon dɔ ta ka ɲɛsin o ma wolomasiri tabaw olu ka bunna kun kan jango ka se ka o ka dɔntaw ne ka a jo ka o ka dɔntaw kan wuriya Amadu Kamara a ko o baara tɛmɛnen kɔfɛ i b'a ye k'a fɔ maa 394 ani 4 ninnu u bɛɛ lajɛlen labɛnna ka se ka taa jamana ne ka a drapeau ne k'a défend Amadu Kamara a ko n'a ma ɲa k'a fɔ kalanbulon kuncɛra o la o kanabilali kɛnɛba o sigira Tɔnbukutukaw fɛ min bonya kun t'a mɛn k'a di Tɔnbukutu gouverneur ma a ko Amadu Kamara a kɛrɛfɛ min bɛ tali kɛ Tawudeni o directeur de cabinet la a ko Amadu Kamara o kun bɛ kɛnɛ kan fo ka se secteur 3 o opération dugukolo ko o ɲɛma Amadu Kamara colonel Seydou Basiru Ɲangadu a kun bɛ kɛnɛ kan Amadu Kamara ka fara a kan min bɛ tali kɛ wolomasiri tabaw caman na ani jamana ɲɛmaw caman Amadu Kamara o kun bɛ kɛnɛ kan ka se k'a fɔ Amadu Kamara kalanbulon minnu n'an kama ko formation commune de base a ko a kulu a sera a cɛncɛn a ko n'a ma ɲa k'a fɔ a kun cɛra e b'a ye k'a fɔ kalanbulon ye laɲini minnu kun bɛ a la o de ye Amadu Kamara Kamarakɛ ka se ka maa 394 ani 4 bɛɛ lajɛlen ka se ka o dege kɛlɛ kɛcogoya ɲumanw la Amadu Kamara marifa minɛcogo ɲumanya marifa cicogo ɲumanya Amadu Kamara ka fara ninnu bɛɛ lajɛlen kan k'o dusukun lami jamana kanu o baaraw la a ko n'a ma ɲa k'a fɔ kalanbulon a kun cɛra u taara o bɛɛ lajɛlen jɔ Mali jamana jɔnjɔn drapeau ɲɛkɔrɔ a ko Amadu Kamara o bɛ kɛ sababu k'a yira k'a fɔ siɲɛ wɛrɛ ninnu farala an ka cɛfini tabaw kan a ko Amadu Kamara Kamarakɛ a ko n'i y'a ta k'a lajɛ o nanen jɔ jama ɲɛkɔrɔ kalan min kɛra o kun kalanbulon kɔnɔ o kɔni o ye diɲɛ maki seereya ye ka sanga ni o dɔw yiralen ye maaw la Amadu Kamara ka min sera kɛ sababu ka maaw nalen ko nisɔndiya a ko min fɔ ye a ko baara in n'a bɛ fɛn yira o de ye hali bi jamana ɲɛmaaw ka laɲini ye ka se ka min kɛmɛ ka maramafɛnw ta jamana juguya la ni jamana kɔnɔdenw don ka wele bila o ma k'o salu ka na Amadu Kamara o ka don da ɲuman fɛ a ko o de ye nin ye a ko n'i y'a ta k'a lajɛ a ko hali bi bɛn ani kelenya o ɲini baaraw don jamana ɲɛmaaw fɛ o la nin hakilina in Amadu Kamara k'a fɔ ko nin ko nin kɛra Tɔnbukutukaw fɛ yen wa a kɛra nisɔndiya ani farifoni ye ka bɔ maa caman yɔrɔ Mamani Ture ale de y'a fasiri o ɲɛna ka a ɲini Ala fɛ maa minnu bɔra ka nin bɔlen kɛ Ala k'u dusukun lami ka ɲɛsin jamana ma Sɛbɛnna Sanogo n'an bɔra Nouvelle Horizon da fɔlɔ la an bɛ don da filanan o ye Histoire de Bamako Bamakɔ wula fɛn min bɛ tali kɛ jatigɛwale kɛba sɛgɛnnamɔ maa 21 bɔɲɔgɔnko ko olu bɛ kiiritigilamaw ka yamaru kɔnɔ an bɛ don min na ko bi o don Amadu Kamara Kamarakɛ a ko n bɛ min f'i ye a ma dogo maa la k'a fɔ nin waati in na an y'a fɔ yan k'a fɔ katikaw fɛ yen o kɔni ye sɛgɛnnama dɔw minɛ Amadu Kamara mobili dɔ kɔnɔ a ko sotarama ko don Amadu Kamara n'a ma ɲa k'a fɔ maa caman b'a la k'i ta fɔ ko in yɛrɛ la bawo Amadu Kamara dɔw tun ye a yira k'a fɔ ko jagokɛlaw don Amadu Kamara ko bɔra yɔrɔ dɔ la k'o bɛ ka taa fan dɔ fɛ nka Fasɛri Kaba Laya Jara a ye a yira k'a fɔ Amadu Kamara Kamarakɛ a ko maa 21 bilamaw a ko o kɔni taara ka di kiiritigɛlamɔgɔw ma Mali jamana kɔnɔna na Amadu Kamara Kamarakɛ janko baaraw tɔ o na se ka n'o sɛgɛsɛgɛ Fasɛri Kaba Laya Jara a ye a yira k'a fɔ ka sanga ni kunnafoniyaw sɔrɔta ye olu fɛ i b'a ye k'a fɔ Amadu Kamara min fɔ ye maa 21 ninnu o kɔni taara ka di kiiritigɛlamɔgɔw ma Amadu Kamara jan essayer mɔgɔw fɛ Amadu Kamara mana min na olu ye o ka sɛgɛsɛgɛliw kunfɔlɔw kɛ a ko a ye a yira k'a fɔ ko Amadu Kamara a yira k'a fɔ Mauritanie ka den minnu bɛ jamana kɔnɔ yan ko a bɛ n'a fɔ olu kun ye dɛmɛ ta ka ɲɛsin u ma nasarakan n'o dɛ a ko Amadu Kamara a ko il est également rapporté que des membres de la diaspora mauritanienne leur auraient apporté assistance dans cette épreuve a ko tiɲɛ don wa tiɲɛ tɛ de a ko an t'o dɔn a ko les prochaines étapes de la procédure judiciaire devraient permettre d'en savoir davantage a ko n'a ma ɲa k'a fɔ a bɛ nin cogo la baara kɔni ko nin t'a mɛn k'a di kiiritigɛlamɔgɔw ma a ko doni an nataw la a ko kungun n'a ɲɛɲɛ a ko u n'a dɔn a ko tosira tɔ an ka kaleya a ko u tɛ kalo tile 2 ka se tile 3 ma a ko wele bilala maa caman ma
Amadou Kamara kati ani a dafɛ dugu la bataillon d'intervention rapide cɛdenw fɛ muna min na Amadou Kamara a yɛrɛ k'a fɔ ko maayɛlɛko bɛ jama cɛ la a ko o kun bɛ mobili de kɔnɔ ni o de ye sotarama ye a ko Amadou Kamara kamarakɛ a ko o donni bi cɛ hali bi olu maa ninnu kunkanko ko don a ko sɛgɛsɛgɛli kunfɔlɔ tɛmɛnen kɔfɛ e b'a ye k'a fɔ bina ka biya o kun t'a mɛn k'a di kiiritigɛlamɔgɔw ma janko hali bi olu ka se ka tɛmɛ sɛgɛsɛgɛliw ye ka dɔn k'a fɔ maa ninnu ye maa jɔnw ye a ko Amadou Kamara o bɔra jamana jumɛn kɔnɔ u bɛ ka taa jamana jumɛn kɔnɔ laɲini jumɛn bɛ o la u ka baara ye mun ye a ko donni an natɔ la min m'a bɔ o la n'an y'o sɔrɔ an o lada jama kulo kan Laya Jara ne de y'a fasira n y'a salo ka bɔ sɔdimɔgɔ kɔnɔ Amadou Kamara e bonya b'a la an kɔrɔkɛ don o don Laya n y'a f'i ɲɛna n ko kɔrɔbɔrɔ don y'a fɔ ten a ti bamanankan mɛn tiɲɛ don Samare Sanogo k'i fo diyara n ye sabula kunnafoni a ɲɛna kosɛbɛ a diyara n ye i y'a fɔ cogo min na ni kunnafoni ninnu a bi maa caman kunnafoni mago a b'o ɲɛ tiɲɛ don Samara sɛgɛnnafiɲɛbɔ a ka fisa maa ma o don an tɛ taa ji dɔɔni min an taa ji min an bɛ taa Musa fan fɛ ka sɔrɔ ka wele bila madame Mariko Safiyatu Sidibe bi ye alamisa ye musoya tɛ mɔnɛ ye muso tɛ sirilen ma k'a bolo an n'o kɛ ale na diɲɛ ka an n'o kɛ ka diɲɛ ma kɛ seereya o la o tɛ an ka taa ne ye Zara de ye ka kɛnɛya ani lafiya sabati bɛɛ lajɛlen farikolo la a ka di kojugu ni ne bi yan gɛrɛn baro bɛ ɲaga wa bɛɛ lajɛlen ɲɛda bɛ walawala n'u ye ne min kaban dɔrɔn bɛɛ lajɛlen bɛ nisɔndiya ne ko jɔn de star yɛrɛ mais aw ka kuma ka ca sa ne de ye star ye ne ka di wa n bɛ dumuniw timiya ne de ye lɛzara ye ne ka di denmisɛnninw ye wa mɔgɔkɔrɔbaw kɛrɛbɛ tɛ k'aw to ne mini na a b'aw kolo sigi k'aw mɔdiya o de y'a to ne ka di denmisɛnninw ye kosɛbɛ aw yɛrɛ fɛ jumɛn de ka di ani jumɛn de bɛ n'an cɛɲa ne de don tomate concentré Zara ne kelen pe dɔrɔn awɔ nka an bɛɛ de sari n'aw ko dumuni sanuman caman a ye tobilikow la sanbalaɲɔgɔn sugandi n'o ye Zara ka dumunifɛnw ye a bɛ sɔrɔ Mali feereyɔrɔ bɛɛ Zara ye Nouveau Soleil SARL ka produit dilannenw ye Malimamuso ne de b'a fɛ ka na duman kɛ k'a kɛ bi nɛ kununka da langolo to na min nɔfɛ o na de bi tobi ni zamzam ka najinikura bɔlen ye a bouillon épicé n'a poulet Malimamuso e de b'a fɛ ka k'o kɛ ladiya ni salati dilanlen kɛrɛnkɛrɛnnen ye ni ka jɛgɛ kɛnɛ da sanfɛ fɛn min b'o dunja zamzam ka najini bouillon poulet a na épicé dun aw minnu ye sogo jeninaw ye wali kelen aw b'a fɛ k'a ka plat spéciaux dilan dumuni kɛrɛnkɛrɛnnenw golo kelen min bɛ o la bi zamzam ka najinikura bouillon poulet ana épice do Mali kɔnɔ Gabu kɔnɔ donso denbaya bɛɛ lajɛlen ka nisɔndiya n'i ka tobilen ye i jigi sɛmɛnjiri kɛ zamzam ka najinikura bouillon poulet ana épice ye k'o kɛ bɛ minɛ k'a nisɔndiya ni ka bila muɲa na n'a mago jɔra kunnafoni wɛrɛ la zamzam ka najinikura bouillon a épice n'a poulet kan a bɛ se ka wuli ka se bɛɛ Ɲarela immeuble Babu Yara la Zavia kɛrɛfɛ rue 429 porte M1 wali kelen a ka nɛgɛjuruku bɛ banba 76 80 0072 wali kelen 76 38 59 59 zamzam ka najinikura bouillon poulet ana épice duden bɛɛ lajɛlen wasara Amadou Kamara kamarakɛ ne kuma y'an sɔrɔ yan ne cɛ mɔgɔ bɛ sɛgɛn maa tɛ nin bɛ kɛ kuma ye o dugutigi Mari yɔrɔ in na i ti bɔ yɔrɔ fɔ mɔgɔ ye n bɛ bɔ Yiringaso Amadou Kamara Yiringaso bɛ Blɛnjo arrondissement na Ɲena cercle kɔnɔ Amadou Kamara Sikaso maraboloba kɔnɔ Mali jamana kɔnɔna la nin ye cɛ ye Amadou Kamara yɔrɔ na n bɛ Yiringaso kaw fo ni y'olu fo n bɛ Fana kaw fo Nasijani Konate fo nin waati na a ko a sigilen bɛ ka jamukan lajɛ Minata kɛ Banama Dara fana kɔ a ko jamukan in ko a taabolo ka ɲi ko kunnafoniya bɛ kɛ sababu k'olu bɔ kun banna a ko n'o don ayiwa baasi tɛ kana ɲinɛ yanfolilakaw an bɛ yanfolilakaw fo nin waati na ka an balima dɔgɔnɔ minnu bɛ yen k'o fo k'o bɛɛ lajɛlen fo nin waati na Amadou Kamara bi ye alamisa don ye n y'a fɔ i ye cogo min na fɔlenkɔrɔ tɔ o de ye dalama ye bamananw bɛ deli k'a fɔ ko maa sɔmɔnɛ o de ye suba ye o la madame Mariko Safiyatu Sidibe i ni sɔgɔma Ntan sɔgɔma Samayira Sanogo ka fara
Amadou Kamara kan fo ka taa se an lajɛbaga bɛɛ lajɛlen ma Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan ka fɔ ɲɛna k'u bɛɛ lajɛlen k'u bisimila an ka jɛmukan kɔnɔ ko kura ka tila k'u bisimila an ka musoya tɛ mɔnɛ kɛnɛ kɔnɔ Samayira Sanogo ka fara Amadou Kamara kan ka fɔ ɲɛna ko bi alamisa doya in na muso cɛsirilen min b'an bolo an ka musoya tɛ mɔnɛ kɛnɛ kɔnɔ ale ye Madame Diallo Madame Diallo Madame Diallo bɛ fa Madame Diallo b'a bɔ ayi ma do so kɔni Madame Diallo b'a a bɛ bɛn baasi tɛ Madame Diallo an wulila ka se Madame Diallo ka di so ma ka ti a sigiyɔrɔ la an sera ka min sɔrɔ a kan Samayira Sanogo an b'a fɔ an lajɛbagaw ɲɛna an ka taa jɛ k'o lajɛ o bɛ bɛn musoya tɛ mɔnɛ ye sinon musoya tɛ mɔnɛ ye dɛ musoya tɔ cɛsiri ani jija ani timinandiya muso de b'a bɛɛ kɛ o muso bɛ wuli fin na ka da fin na i y'a mɛn n'a fɔra ko fin na i bɛ wuli depuis fajiri ma seli ka du kunkankow baara kɛ k'i ka wari ɲiniw baara kɛ i bɛ da bɛɛ lajɛlen kɔfɛ fana o ye mɔnɛ ye cɛsiri musow de bɛ ka fɛn caman kɛ sisan nɔ yarɔ musoya tɛ kolankolon ye dɛ musoya tɔgɔ de ko cɛsiri ani timinandiya i bɛ du kunkanko kɛ ka quartier kunkanko kɛ ka jamana kunkanko kɛ donc o tɛ kolankolon ye dɛ musoya tɛ mɔnɛ ye o to ye Madame Diallo sira so sira so Samayira mɔgɔ bila ɲɔgɔn na sira so ka fɔ an balimamuso ɲɛna ɲina ma kɛ wagati tun bɛ fɛ k'an tantige ma donc politɔ nana an ka papiyew bɛɛ tora a ɲɛna koyi ka fɔ sira so ɲɛna a ka hakɛto bɛ nin yɔrɔnin ka di tɛ sira don Samayira dabila bin siri ba la ba siri bin na ko yɛrɛ de fɛnɛ ye ne fila Madame Diallo Siraso Safiatou Sidibé Nuri ani Nari a bɛɛ indi tɔgɔ a bɛɛ niya Safi an bɛ ko Siraso ko yafa bɔrɛ an b'a fɔ ka waleɲuman dɔn k'a fɔ baara ɲɛna an bɛ a encourager k'a fɔ nin de ka ɲi bolo ma yɛlɛma ka sɔrɔ muso bolo a b'a to hali ka cɛlasigi Safiatou a b'i dɛmɛ a baaraw la surtout ni denmisɛnninw bɛ senkɔrɔ sani k'a fɔ ko kuma bɛɛ ni fa nana taa minɛ bolo mɔgɔ mun bolo i yɛrɛ bɛ se ka olu dɔw san ten sa o ayiwa basi tɛ n bɛ sira fo nin yɔrɔ in na awɔ Kamara ka sira fo sabula sira bɛ ka fɛn min kɛ nin Samayira hali mɔgɔ min n'i bɛ taama sen fɛ n'i ye nin dɔ sɔrɔ k'a bila i ka valise kɔnɔ i mana se yɔrɔ la i nana sɔrɔ dumuni tɛ ou bien i ma dumuni sɔrɔ walima a dumuni dɔ bɛ yen i diya ye dumuni tɛ ni nin b'i kun surtout a bɔra ka min fɛ sa ɲugubalayɛlɛ a b'a dilan k'a fin ka ɲugu ni wa ɲugu caman de bɛ k'a la jababulu woso fɛn caman de bɛ k'a la ni légumes k'a sécher très bien k'a conserver k'a bila donc a bɛ ɲugubalayɛlɛ kɛ ten a bɛ juga kɛ ten wa a bɛ juga kɛ ten fini don fini fana bɛ o cogo la a fini don ka di sinafɔ kɛ dɛgɛ bɛ kɛ dɛgɛ fana bɛ yen wa a bɛ dɛgɛ jalen wa dɛgɛ jalen dɛgɛ muguni u b'a fɔ dɛgɛ dɔ ma ko Segu ka dɛgɛ mais à la caïsienne quoi voilà o bɛɛ b'a bolo donc n'i y'a san dɔrɔn i bɛ nɔnɔmugu k'a la dɔrɔn ka sukaro k'a la dɔrɔn direct i n'a fɔ Kamara y'a fɔ cogo min na i bɛ ninnu san ka bila ka se ka zaba zira bonbonniw bɛ yen kaba ɲɛɲɛ bɛ yen i b'a san dɔrɔn i b'a ko k'a k'i ka an b'a fɔ ka waleɲuman dɔn Safi o la e yɛrɛ ye mun faamu sira ka baaraw la ne ye mun faamu sira ka nin baara ninnu na Samayira ne de kan k'e ɲininkali dɛ mais e bɛ ne ka ɲininkali segin dɛ parce que ne de bɔra sira fɛ e ma taa ye wa Samayira on conclut que sira ye muso cɛsirilen du o de la an wulila ka s'a ma o b'a la ka tila fana ne ye mun faamu n y'a ye ka fɔ sira ala ma hinɛ la sira ka sotigi taɲani don i n'a fɔ an ka muso cɛsirilen tɛmɛnen fana tun bɛ cogo min na mais o m'a bali a ka courage ta ka nin baara ninnu kɛ mɔgɔw b'a bolo cɛw bɛ yen musow bɛ yen ani mun bɛ baara kɛ a yɛrɛ y'u ye image la a y'a yira k'a fɔ ani cɛ ninnu ka baara kɛ ɲɔgɔn c'est tellement facile le fait que ale ka baara yɛrɛ tagabolo ka ɲi ko cɛ ninnu bɛ nin ka baara tigiya minɛ la parce que u b'a fɔ i sigi madame an yɛrɛ bɛ nin kɛ tan an yɛrɛ b'a tigiya ta mun bɛ na n'o ye o ye sira yɛrɛ ka cɛsiri de ye a y'a yira u la a ka baara de ka d'a ye n bɛ fɛ ka taa ɲɛ nin baara in na sinon cɛ b'i bolo baara la hali n'a ka baara tɛ basi tɛntɛn ni fɛn a b'a sigi k'i lajɛ kɛ mais o t'a fɛ yen a ka mɔgɔw bɛ fɛn bɛɛ kɛ bɛɛ bolo bɛ fɛn bɛɛ la donc j'en conclus que muso mun fana bɛ yen
moto foi là nous faisons faire stratégie on que c'est avec formation que mo ko avec muso formé donc c'est l'opportunité pour elle de lancer son appel ni mo be feka il former à bara nyona et c'est à segere aba à formation qui équipement ba bolo papier fenen ba bolo jamana ntara me papier la ko don se ba bolo mi ba permettre ka formation que muso quoi la safi et qui est ce numéro ngani mo ko bila ni mo mi mako be rubrique na imana ke muso yi madama ni bi do konde ke jele siraka kasiga dorme kelen dorme fly on e bi numéro du Congo 77 biolo ni wolonvla 54 et biduru anani 67 bioro ni wolonvla 81 et bisige ni kele adino reflex ça on ne kuma bani pe 77 et j'aime te baraba asisi ay ni ko ni c'est baraba ola sisa ni atalage ola et ambe afoka wala nyimando et ni atalage et Amadou Camara et ambe safifo ola metimeni jimukantoy et ni correctional ku masala ke famille Mali jamana samara sanugo abe wakati bo nya de la ka fina Mali jamana mi la kodone do kosobe korko bunakuka ni abe wati jambo farafina gunga ando tumbe joro folola na samara sanwosa ay na fo joro imbe ka klauna o strategie fe ansira correctional ka suba o nyemo do be anaye masala ke yanno anyo ka kunguruni do labe anga jakol nyamada nyoko fe o bebe Mali korko bi am se ka fo ame ala fo ka nga cikelaw fo sabula bi ni cikelaw ka cesirite korko be la halaya na korko la halaya manwo sandama doyna ka sababu yake sababu dama ye mona ni ko kori folo e rendement di ika se ka rendement ke tarla sabula ni o soro ma se ka ke tarla iba e ka fo gele sugu bebe kumbo donc o e gele min be ka Mali korko sege ko sebe o kere felala no ko gele banka engrais ante engrais soro ka labole ke ni sandama do en kono abi ambe yoro na iko 600 ako gele ambe ibe gele amendo na alani chikelo ka chesiri franchement amega dondo ke note Mali de fuye foloye farafina gunka korko la o yere siga kunte mola sabula chikelo la benendo tant que ni menemu nganga se ka du maka korsene no o kon diro maka ba vraiment bella benendo akama sabula ni Mali taka jatemna ni mo sigi keme sarla ibita soro bishigi na kungan fen olu bebe sena ko kuma konna donc Mali ama korko ne bolo ko fe no ko gele temenen ko fe anana korbana do soro na yera fenyana mando de o bla korla ni abe fo ma jasidi an kuma dele ola o fana nana fara akan ni sandama do ina imani ga kor kuno bara chugula ni no ke ka labo tanke ni ma o baga soro ka ke ka fenyana man no nyetike o bi ga kor ko ki bulu kore kori be o ba be chen ka boy donc o gele akon be anka ko sebe san folo la o kumbora mine chugu ma se ka sɔrɔ a la an ye fura sugu bɛɛ kɛ an ma se ka cogoya sɔrɔ a la san filanan autorités ye dérogation spéciale kɛ ni produit ye minnu yɛrɛ kun ma homologué ka yamaruya feere kama o kɛra sababu ye tiɲɛ yɛrɛ la an ye kɔɔri sɛbɛkɔrɔ sɔrɔ sabula fɛn ɲɛnamani ninnu ma se ka dankari kɛ kɔɔri la ayiwa o de tɛmɛnen kɔfɛ an nana tila ka don a gɛlɛya kɔnɔ parce que tant que fɛn ɲɛnamani ninnu nana o kɛ m'an sigiɲɔgɔn de ye k'a fɔ ko u ti taa dɛ o kɛ m'an sigiɲɔgɔn de ye anw de b'an jija cogo bɛɛ la n'an ye dannifɛn mun dan an ka se ka o lakɔlɔsi ka bɔ o ma walasa an k'an ka sɔrɔ kɛ sinon Mali kɔɔri rendement ko kɛmɛ baara ye bi minnu bɛ tonne 1 sɔrɔ taar la ka dɔ fara ka olu man ca tant que ni tonne 1 ninnu tɛ sɔrɔ kɔɔri la gɛlɛya tɛ ban la
Amadou Camara an ye a lamɛn i y'a fɔ cogo min na Suleman Sangare m'a fɔ k'a waleɲuman dɔn nka Amadou Camara ni maa min ye ɲɛ dɔn ka tɛmɛ ɲɛbɔ kan a ciko na k'i kɔnɔ Amadou Camara ni ne ye min fɔ Bama ɲɛkuruko la a dɔnbaga lajɛlen y'a fɔ Amadou Camara ninnu ye sɛnɛkɛlaw de ye n'i y'a ta k'a lajɛ Amadou Camara ninnu de bɛ sɛnɛ denw dɔn u b'a dɔn kojugu sɛnɛkɛla ni fɛn min ka kan Amadou Camara olu y'o dɔn Amadou Camara sabula o yɛrɛ bolo b'a la non seulement o b'a baara kɛ san 1 san 2 san yirikaw Amadou Camara o bɛ o la ni waati min san n'a cogoya fɛ ani sumasi ani sɛnɛ kɛfɛn minnu kan ka bɛn olu ye o dɔn n bɛ misali dɔ f'i ɲɛna o yɔrɔ la ninnu ye taama dɔ kɛ ka taa Brésil sisan Brésil hectare 1 na kɔɔri si dɔ bɛ Brésil hectare 1 na i bɛ se ka tɔni 7 de bɔ a la tɔni 6 fo ka se tɔni 7 ma sama yɛrɛ a y'a fɔ sisan anw fɛ yan nɔ mɔgɔ o ka dɔgɔ Mali Sɛnɛgala la ko min bɛ se ka tɔni 1 sɔrɔ hectare la k'an n'olu bɛɛ ka taa feere kɛ sugu fiyɛ kelen na i bɛ taa sɔrɔ ninnu bɛ a kuma donc ninnu bɛ ka baara u ka i y'a fɔ cogo min na sisan ninnu ka kɔɔrisɛnɛ bi na a i n'a fɔ tori ka tɛgɛlako u bɛ ka sɛnɛ kɛ jamana ɲɛmaa bɛ ka wariba de don kɔɔrisɛnɛ la sɛnɛ yɛrɛ bɛɛ la mais diɲɛ don o don a bɛ ka bin ka taa fɛ kɔɔrisɛnɛ parce que nɔgɔ tɛ sɔrɔ a sɔrɔ kuma na wa nɔgɔ hakɛ min kan ka di kɔɔrisɛnɛlaw ma sama yɛrɛ sɔnɔgɔ tɛ sɔrɔ mun nana n'o bloqué a ka gɛlɛn parce que u ka fɔ la kɔɔri sɛnɛbagaw yɛrɛ a ko minɛnko de tun bɛ olu ka bolo kan mais bi an bɛ don min na a t'olu ka bolo kan o y'a n'a di mɔgɔ wɛrɛ ma a bɛ bi na Mali kɔɔri sɛnɛlaw ka minɛnko ko bɛɛ lajɛlen bɛ CMDT de bolo donc sisan parce que wagati tɛmɛnen a bɛ san 5 bɔ bi gɛlɛya tun bɛ u ka baarakɛyɔrɔ la u ka tɔn kɔnɔna na donc jamana yɛrɛ de ye sariya ta olu yɛrɛ de y'a ɲini président fɛ Assimi général d'armée Assimi Goïta a ka fɛn ta k'a di CMDT ma parce que o tuma o y'a sɔrɔ bureau tɛ furugufurugu b'u ni ɲɔgɔn cɛ parce que i t'a dɔn i b'a di mɔgɔ ma mɔgɔ tɛ a bɛ di ma donc siratigɛ fɛ u tun y'a di CMDT ma sabula sisan halisa ni wagati b'an labɔ sisan sani an ka se kɔɔri sɛnɛ ma tugun n'i ka diɲɛ ye ok basi tɛ an ka taa sa an ka taa an sera maa wɛrɛ fɛnɛ ma ale ye fɛn min ye Sunkara Agibu Sunkara ale ye kɔɔri sɛnɛlaba ye a ko ale kumana kunu Mali kɔɔri ko kunu ma a n'a bi ma ale ye dɔ fɔ k'an ka taa an k'o fana lajɛ o bɛ bɛn Mali kɔɔri ko n'a hakilila e taara ne ka foro la a bɛ siɲɛ dama dama bɔ o kɛra nin y'a kan ka kɛ san 3nan ye Jasiri kuma ni Segali y'a fɔ an doro o problème kɔnɔ n'u ye fɛn ɲɛnama dɔw bɛ yen u b'a fɔ kɛrɛ kan n'a donna i ka kɔrɔ a bɛ kɛ i n'a fɔ tension mana kɔrɔ la donc hali sisan o fura in an ma se k'a sɔrɔ ka wasa an b'o kasi la engrais ko nana bon engrais ko in san o san dɔ bɛ ka fara gɛlɛya kan san o san an tɛ se ka ne yɛrɛ tɛ se k'a faamu san o san jamanakuntigi bɛ miliyari caman ta ka di ko subvention quoi o subvention bɛ di engrais ko de kama mais mun de bɛ yen réalité la mun de bɛ yen ni CMDT ne fɛ CMDT kan ka wele jamanakuntigi fɛ k'o ɲininka mun de bɛ yen réalité sɛnɛkɛlaw bɛɛ bɛ kasi la ɲina Kamara ɲina kɛra gɛlɛya yɛrɛ yɛrɛ san de sɛnɛkɛlaw parce que mun na san daminɛna ni gɛlɛya ye fɔlɔ retard la mɔgɔ tɔɔrɔla kɔɔri sɛnɛ bolo kosɛbɛ mais e bɛ ka karaba ka kɔɔri sɛnɛ en même temps engrais t'e bolo kɔrɔ ko a bɛ na coopérative caman de bɛ bi min ma engrais bɔrɔ 1 sɔrɔ kɔɔri dun falen don ka ban o coopérative n'i y'a jate Mali kɔnɔ bi coopérative e tɛ se ka hakɛ fɔ o min ma engrais bɔrɔ 1 sɔrɔ n'i taara bɔrɔ 5 di ne ma ne tɛ ɲɔgɔn minnu bɛ yen o ma foyi sɔrɔ e ye mun kɛ ne fɛ foyi ma kɛ donc ne bɛ fɛ ka min fɔ dɔrɔn Assimi yɛrɛ ka a k'a ɲɛɲini ka ɲɛta parce que mun de bɛ yen yɛrɛ tɛ yɛrɛ nafolo min bɛ ka bɔ ka don an b'a ye a bɛ nafolo don a la san o san TPA nana Kamara san o san a bɛ dɔ fara kɔɔri sɔngɔ kan président mais kɔɔri bɛ ka jigin mun bɛ yen donc nin ye gɛlɛya 2 ye sabanan ye min ye. 'vraiment Mali kɔɔrisi ko in, 'vraiment, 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 'vraiment
asi aka ɲɛɲini an bɛ poroto ka sente mɔgɔw wele nin yɔrɔ parce que ko sariya dɔ b'a la mali bɛ accord min sɛnɛ an dɛsɛ tɔni kelen na an taara jamana dɔw la président y'an bɛɛ cɛ ka taa fo Brésil olu bɛ tɔni 7 kɛ tari la o tɔni 7 n'an ka tɔni kelen bɛ taa feere prix kelen suguba la tiɲɛ na an tɛ se k'a yɔrɔ faamu quoi an bɛ wele denw ma tiɲɛ na sɛnɛkɛlaw ɲinanama an tɔɔrɔ la koyi ni tɔɔrɔ tɛ fila ye sɛnɛkɛlaw tɔɔrɔ la mais sɛnɛkɛla caman bɛ yen i n'a fɔ nin y'a fɔ cogo min na u t'a dɔn k'a fɔ tɔɔrɔ in bɔra yɔrɔ min na assisi la ne yɛrɛ tun b'a la a ye yɔrɔ min fɔ an ye assisi daminɛ secteur la ne y'a daminɛ an yɛrɛ ka secteur Molobala ka Kucala kɛ ka na Bamakɔ kɛ assisi kuncɛla CGB de la donc assisi la o y'a sɔrɔ mankan bɔ an ka bureau la sɛnɛkɛlaw ne yɛrɛ tun b'a la koyi anw yɛrɛ de ko ka nɔgɔ di CMT ma san 2 kɔnɔ yanni bureau ka sigi mais nɔgɔ dilen CMT ma Kamara ɲinan y'a san 3nan ye san o san dɔ bɛ fara gɛlɛ kan jamanakuntigi kan ka an bɛɛ wele ka sigi ne tun bɛ fɛ a ka anw ni CMT yɛrɛ wele sɛnɛkɛlaw ni CMT mun de bɛ yen. donc misalila kabini baara in kalifara CMDT ma non a ma ɲɛnabɔ kabini a kalifara CMDT ma a bɛ ka jigin ka taa de mais sɛnɛkɛla caman bɛ kungo kɔnɔ u t'a dɔn a bɛ niveau kan o waati kelen la jamana ɲɛmaa bɛ ka wari dɔ fara wari kan san o san san o san a bɛ nafoloba ta di ko subvention mais subvention yɛrɛ engrais tɛ sɔrɔ o wari bɛ taa min Amadou Kamara o wari bɛ taa min mais min fɔ ye Amadou Kamara bamananw ka kuma don kuma n'a fɔ cogo don n'a fɔ cogo ma ɲɛ maaw n'a kɛ hakɛtɔ ye ni bolokoli ma bɔ bilakoro ka mɔgɔw ka segin a ma la o ye kuma na cogoya de n b'a fɛ ka min fɔ o de ye n'a ma ɲɛ kɔni ko wari bɔkun ye jamana ɲɛmɔgɔw bɛ wari de di a ka don fɛn dɔ fɛ Amadou Kamara u ka fɛɛrɛ kɛ i n'a fɔ cɛ yɛrɛ ye kuma kun cɛ mais wari bɛ taa min wari bɛ di fɛn dɔ de kama mais ni o fɛn tɛ ye wari yɛrɛ bɛ min Sanogo u ko ko depuis président in nana a ye wari min fara sɛnɛkɛlaw ka wari kan président ma deli k'a kɛ Mali kɔnɔ san o san an b'a seereya o ka conseil supérieur de l'agriculture la non jamana ɲɛmɔgɔ ma kulonkɛ sɛnɛ na ma kulonkɛ la fiyewu depuis Franjira fanga nana an b'a seereya anw yɛrɛ taara a seereya foro kɔnɔ Kucala an yɛrɛ dila ka taa u ka meeting dɔ la walahi jamana ɲɛmɔgɔ ma kulonkɛ sɛnɛ na kab'o nana surtout kɔɔri sɛnɛ hali m'a ɲinɛ k'o bɛna textile dɔ créer Mali kɔnɔ pour que kɔɔri n'a bɔra a ka bayɛlɛma an fɛ o bɛɛ bɛ jamana ɲɛmɔgɔ ka cɛsiri de fɔ mais Amadou Kamara président tɛ se k'a bɛɛ kɛ bon a bɛ danaya ta ka da mɔgɔ minnu kan ko in bɛ Amadou Kamara kun y'o de ye ko in b'o yɔrɔ de la mais jamana ɲɛmɔgɔ ale bɛ a se bɔ karisa e ko k'e bɛ se ka nin kɛ e ka nin kɛ e bɛ se ka nin kɛ e bɛ nin kɛ ne ye diɲɛ di mais sisan o jaabi vraiment Amadou Kamara président Sanogo a tora min ye sa dɛ président maa min bilara min na ni min ma se ka min kɛ a yɛrɛ k'a lajɛ min kan ka kɛ o k'o kɛ quoi tiɲɛna Amadou Kamara mais an ka jamana ɲɛmɔgɔ dɛmɛ ka baara la a bɛ c'est à dire que a bɛ ka sɛnɛ valoriser yɛrɛ a bɛ ka o don n y'a kalan yan u bɛ taa engrais bɔra kelen san 600 ani 400 mais u bɛna feere ko wa subvention ko 700 o b'o kɛ o cɛsiri ye dɛ u bɛ taa bɔra san 600 ani 400 mais u bɛna feere yan sɛnɛkɛlaw ma 700 cɛ yɔrɔ o belebeleba ye dɛ wala Amadou Kamara ka jɛmukan kun cɛ an bɛ taa kɛnɛya gun kan conseil santé an bɛ tila ka taa technicien fan fɛ Muleka Fu a ye ladilikan dɔ sɔrɔ ka di an n'a o ɲɛmada ka sɔrɔ ka jɛmukan kun cɛ dɔw bɛna ko n fa tun b'a bɔ dɔw bɛna ko n ba tun b'a bɔ dɔw bɛna tun bɛ bɔ an ka so dɔw bɛna di réseau kan dɔw b'a ta réseau kan mais est ce que furaw yɛrɛ don wa kelen mɔgɔ mɔgɔ minnu fɔ bi an tɛ na bɛɛ kɔ mɛ ni mɔgɔ min tɛ alchimie dɔn i tɛ se ka fura bɔ alchimie ye ka fura bɔ ɲɔgɔn na ka ji bɔ a la ka ɲɛɲɛ bɔ a la ka tɔ to fura ye o kɛbaga man ca Mali kɔnɔ yan o kɛbaga tɛ yen yɛrɛ ne de Muleka Fu b'a fɔ filanan fana ka question filanan ka jaabi mɔgɔ tɛ yen bi an bɛ yɔrɔ min na bi k'i bɛ se ka fura bɔ ni papier t'i bolo ni Mali tɛ ni autorisé tɛ ni Mali tɛ ni soit i bɛ carte rouge bɔ carte rouge ye min bɛ d'i ma i ka fura bɔ kɛ i ka mɔgɔw furakɛ mais i tɛ se ka yɔrɔ dayɛlɛ carte verte ye herboristerie ye e ni minnu bɛ saga ka bin feere a bɛɛ ye kelen ye aw de bɛ taa fura bɔ kungo la ka na k'a di mɔgɔw ma aw tɛ fura dɔn aw bɛ yiri tɔgɔ de dɔn agrément ye k'i yamaruya i ka yɔrɔ dayɛlɛ mais o mɔgɔ man ca mais yɔrɔ dayɛlɛla fan bɛɛ fɛ mɔgɔ bɛ kuma cogoya bɛɛ la fura bɛ feere sokɔnɔna la fura bɛ feere ni telimani ye
Maintenant, Akra, c'est pas la peine, elle a sauvé ça. C'est pas la peine. C'est pas la peine. Parce que a une folle de quai, à quoi il y a ma receveur de pays. Frabola Kangorita, a un carton comme l'état d'on, au carton rouge B, qu'au carton vert au coupé. Mais bébé fracala au jo, Keme, a teke les boulots. Au quartier, ça m'a robé froid au frima, posologie tala. Frafrela reba fina wow frafrela reba fina ko ika ko kwerba nye ani ko deni Amadou Camara watina ni jo kosobe e ami foki wali mando e Camara Camara maga ani maga bana ne chen bangona ko Amadou Camara dara fa ko nye jeli sache mi don alet mini jansana garandaza Camara maga ani maga bana ki foki wali mando bara nyana kosobe wati kurun kama nyonte anguna bangona ka fu ichwala ka memi fu ka jigidala ka fu ichwala ka memi fu e tabako ka fu ichwala Amadou Camara na ana maninga obla nyene fu ichwala e Camara ko fola sigi ma anga diga kunche samara ki ra foku sobe foli jara mangawe a jarabe bangwana ka bela jere samara amma anyo de fo kuma ndamna la bi ta ale be dansiri bi dogo kun ko jemukana an se kera femiye samara kala suma o de kera ni ambe foli ni wala nyando la se u bela jele ma kanumba ni fleba ni munu be malikon ani malikoka dien fantan ni bela jele na ambe bela jele fo ichwa ni jamuna ka fo ni ala sonama jwa kunwere enini kana nyo soro ya anse mana kemi kala suma Camara maga ani maga bana ka se gifu ko kura ki wali nyando ma be fo yeri ti o de ke chogo nyuma na mele Amadou Camara no borai ame anga sobo nyuma fo no watina bo sobo ko kana to dama na jidama mun ke na ina sobo Amadou Camara malislamé anya ma ba amfana ankara mo a se de Sheriff Ousmane Haidara ninu sonjara ko se e mbalma senufu ye buyaminge karamo ye ayi nu sonjara ko se wala me karamo ye fo ka wali nyando ayere anya balane ke ka bismillah e ma balane kala karamo e Amadou Camara wani jara yade wala ama fo ka wali nyando ka DGP fo chef de protocole Iba Haidara ali chef de protocole ayere mi fo ka buldo iba boli me gardi mi rabe iba ko iba be boli ka tulo ale be sécurité la mo gara fele ba ale aywa mimi fo DGP mimi fo no ali de chef de protocole motion spéciale à lui a fait Congo me comme garde bola wala ma fo ka wali nyando ka mo Khalifa seti alala Amadou Camara raka Khalifa mine ka segonu onyuma kana nyuma soro wala Amadou Camara ka bela jene fo no watina ka buake shirifu ke ama fo ka wali nyando nana amena memi fo yi malikona ya ame fo mabu shirifu ke fo ali bokara idara ka do kai ala ka korota herela Amadou Camara ame le flerge ba chebani musoma ko bela jene fo dakurinya kile wati kurna ko sebe ka fo Amadou Camara ala ka kiyera dama ala ka do ko here chaya ya fo chomna do ko rene bashike ana nyon so ne ka jima ko ko dangana maya nga shuna se na kenin kan 23h30 wati Amadou Camara ulama fola ka me jen wati wele amona e ga ni dey abe mi wuli tasuma kawa mon père Mali bebe ni nele bara ni Afrique be ni nele ni infusé ka jikala ka ke teka unele Jella mon père nga ditme ani mo gundo dima te zara mon père am bebe ko kele na sare ni akuma bay e ni do na surprise kilo ni do bien mangani sisan wani ye to ko ta te zara te o ka te ni abi sambe sababo ni te wore be ni ya gila kura ka segi kana na ka ke ko ko wa ne ba infusé de mi ha même bien ya kli quoi appelez moi wa je ma on est bien te o ka te la hika so da go le be fele fe ngade jama jara kadua ke tezarai makele ngadanga mena budji e Allah farafideno jara kadua ke tezarai makele ngadanga mena mudunchi Allah
Malima muso ne de ba fe kan na dumange kwa kebi ne kunungana langu lotu na mi nofe ona de bitu bini zamzam kan na jini ngura boleye abuyon épicé na poulet malima muso e de ba fe ka kwa ke ladia ni salati lale kerengere ne ye ni nga jege kene da safe femi mo dunja zamzam kan na jini mbuyon poulet ana épicé du aw minu nye soko jini na uye wale kele aw ba fe ka place spéciaux la domini kerengere ni guno kele mi me olabi zamzam kan na jini ngura buyan poulet ana épicé du malikono gabu kono donzo dema ya bela jele kan nisodia ni ka tobile ye ejiki semenjere ke zamzam kan na jini ngura buyan poulet ana épicé ko kebe mena kan nisodia ni ngabla munyana na mako jora kona foni werela zamzam kan na jini ngura buyan a épicé na poulet ka abise ka wuli ka se bebe nyarela immeuble babu yarala Zavia Kerefe rue 429 porte M1 wale kele ka na juru kube bamba 76 80 0062 16 wale kele 76 38 59 59 zamzam kan na jini ngura buyan poulet ana épicé dude bela jele wasara